الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبادي تيفي شرفلا لجباو أمي أوفو كولي ماندو أكا نيمادالله مالكونو أني مالكوكا أو منو سغولندو أنا ني جمع كتباتي فو أوكو أما أولا دونيا كافو أنغا بي جمع كتبا كنكا أمي مالي بماكو لافيا بغو كودالا أنغا إمام في إمام كلوبالي kabe samba flan tan kononto utikaloma ambe selba kalola no ye zilhijai hijikalo o hukmu kono imam kulubali aka kutuba bolla feminka o ye lahiyai ne ambe o kantige seli sogoma dafe ala kelebanci ya baga o nyama aleka suna labatoli kama no ye ibrahimu ye kalilullah anga je ka misir wele la je femin bora kutuba in kono anga bara shiriya nyon fe sabla ibrahima kunye maye mami ni allah subhanahu wa ta'ala kunya gerzge Allah kunya sorokala Allah kunya nafulo di ama taro ko bena yire la ka fa ibrahima ko wulu do sogoro banani kumba bulu do sogoro banani o kuma ibrahima bulu munu kumbe felake ayi o do sogoro banani akun kelendo ka sanu joloko de tuka do ulu kana ka yira dan feuna soroba alela me soroma alina alako sabla alema sorenja te fuyi sanu mina kanga koloshi akanga garde ale keleno ko de tu ko do skoro kana ko ku ka jolo koy o ibrahim alayhi salam mona allah subhanahu wa ta'ala ya maria kaka dinfa o kera kundo de koso sabla dondo de kera ibrahima baga misen ayo bakelen da ko kantige allah subhanahu wa ta'ala ko so saraka mishi o keme saba ayo da ko kantige allah subhanahu wa ta'ala ko so saraka nyame ayo dako kansoko o keme ayo kansoko allah subhanahu wa ta'ala jati dan fon kabako yarala melekeu kabako yara adamadun kabako yara ibrahima eni barabade minke yen dabo munde kama akole man dabo fuyi kama fukan yera konsurunya allah subhanahu wa ta'ala jatila akonya ko de kama akoni te fuyi nika surunya alala akoni te fuyi nika ndi alama akoni te fuyi akonna allah subhanahu wa ta'ala kunye dendine ma na ya soro dende kumene ibrahima bulu ne baka non da ko kantige chugamina ne kume denda o chugala ka kantige allah subhanahu wa ta'ala jati rekoso kuma donso ko ne warabadi ko ni abla dro kabitu kuma mayile akon nengu ko balaw glonen ni nenguna na bora dro balaw bina ale ko ni den kumba bula kuma kan diga Allah subhanahu wa ta'ala nin don ya soro dente watu na to tani nga segila watu na to tani nga segila ala na den dama den dira mano ismaili ale dafale min ta ko ni den kumba bula ba kan diga ale o den soro la sisa mun kan ngake normalement kan diga Allah subhanahu wa ta'ala jati anyina na aka dafale kan ko anyina na dafale kan ko kay leydu min ta ala anyina na ko den na sasa wolofla riwaya dawla den na sasa tan saba riwaya dawla den selo wati makumanamna o den jayen wakati allah subhanahu wa ta'ala na munge ala na hakli diga ka sokula de selba kalo kle shekindo allah subhanahu wa ta'ala na hakli diga sokina tarawa ko sokina na segi ibrahimai ala na hakli diga ala asugurala ibrahima ila dum da alama laydu inda fade no de ki den kantike allah subhanahu wa ta'ala jati awla ka jogo fladi allah subhanahu wa ta'ala ma ka ina ala fe ni sugo inte shaytan sugo ala ka sugo fran fasiya ya ka jai selba kalo kle kononto anna sugo ina tukuni ko arrafa anana do nga fo ko shaytan sugo te ko chinyade do sisa o kera selba kalo kle kononto ko ibrahima ya ka sugo don ko shaytan sugo te ko chinyade do ay mun ga sisa de shonta ago sisa ngoni nebna allah subhanahu wa ta'ala kan labatu aya fa musoy no hajara ismaila ba ago ismaila no ya ndinye den labe ika pari ika kasajana unkala ako mina tanayi dunaya dola mina tanayi dunaya la dunaya mi no kafsa katema an fesiki kaya ban yidin labe ka pari ka kashagalan kala ibrahima aye muruta ibrahima aye juruta ani den tara
ako dema ako ala ene yamariya ko ngi kantige de ala ene yamariya ko ne ki kantige ala Allah subhanahu wa ta'ala jati de nyuma na jede walla ni leçon ya be leçon bade di awma sabla du sigi chuka bo leçon di awma kin sigi chuka bo leçon di awma jamana sigi chuka bo leçon di awma dube sigi ni chani musoni dendi ayo leçon di awma ya ni fatora ala ko muso be tugo ako ni muso tugura ko deme tugo fani bako meni fakira nambara tongalon tigalai muso be tigala ni muso tigarala deme tugo bako obe fabla wode on adu chibi wode jabana yara fana chide awo ni dutuge ko ni tegene ga dukono ni sharali babula ni tegene ga dukono aye joka banyuma me tugo ako ni batugura ko de me tugo ako ni dew ga fajjan fa doro basemala awo ni batugura fako dew me tugo ako sabla dew ni bade kaso wo dew ni hinebe bala kosobe katibe faka ka sabuke dembo oroy imam musonyimai ibrahim ya faye doro idin la babna ta dunaya min ngaf sanan wa dunaya ayet muruta ka klaka juruta musonyimai ni ngakoy neche ibe muruta ibna ta mungala edungo demna ta dunaya dela iye juruta ibna ta mungala ayi ama chenyima ni ngala sabla bado ka cheti ko langolonge chefuna ikando dema ko ndemini kantika alai fako kale o keka laje demina femi fo ani denga jabi mina kami ani limane mi dena ale ka se ko don ni awon bi deundo amemu de fo ni awon bi deundo ifaki wole ko mina kabnati kantike rete akibla chido la chimi chi gela yebe mu de fay baba net senina me denyu man kala me akwa fama akonfa fenke ifal ma shit fenke femino kadi fenke Allah subhanahu wa ta'ala yamara femina satajiduni insha Allah min as-sabirin ni ala sona iba soro ni jomina saballeno ala ka mashibani ala ka toro olukoro femi ni ala yamara lo akede ayi kana ne ka hakilla la jewla ake mana usira kunga konnana Ibrahim alayhi salam de yare kanda ma kon fanse flasri mfa nga gloki faray ga mulo flasri mfa nga gloki yoro do faray kan nyedasri mfa murud la ja kosobe yela sa kandigale kan noga ema ne re kan lafiya mfa mba yini fe ni nga gloki bon kana ni joli serama kana sone banya kada kade sabla ni banya dara joli maka alna ya soro fagali ma toro ay ne joli ma minye o joli obika sababe ka duskon toro ka duskon hozuno faydenda kumala surina kadima ay muruda kana murugo kalete tigareke ay dena wuli ka muruda faraka muruye faratike ako fara idde saraka neddin kantige kamina kama idni faratike se faramina ka gele Allah subhanahu wa ta'ala sona ka hatifuk mafe doko ayi ala muru ya rabbi ka mafe muri kando ma Ibrahima jondi ne jonye amin madodi ka barara no alai ala be ka fukune kana tige ebe ka fukune ga tige ne kan ga joni labatu ne kan ga joni labatu ne kan ala de labatu okuma yi kumbiro la sisa tabna murudda den kana tuni yana ka daula Allah subhanahu wa ta'ala jibrabla ka din tano Ismaila ka boy ka saga jigi jeman dai ay murud jigi ndura ayo faga ayra hagla ka ya den faga ni sojara fari fonina kasra saga jigi jema ayo de faga o saga jigi Allah subhanahu wa ta'ala ko de kera o de kera sababi ka Ismaila ka kuma bo ka kishi ka bo fagali o toroma o ko Allah subhanahu wa ta'ala ko kan ya Ibrahim kishi ni saga jigi bay wal makantigal ka fabba akwa be nchogola onno ano tamasero anyo de to duguma ko lo sanfe ko de to kirana Muhammad mantum bulu sallallahu alaihi wasallam o kuma sanwosa o saga ambo de fa sanwosa o mishu ambo lu de fa sanwosa o baw ambo lu de fa sanwosa o nyogome o ambo lu de fa ka Ibrahim ka suna ka nyanamaya anika Ibrahim ka ladigi ala ko kabe ni chugade la kazalika najzil muhsinin kale ala be nyuman kala usarani chugade la mamnu ngela nyuma ngelawi kasuala tama kasuala ka fotana ka ketama ka to Allah subhanahu wa ta'ala ko kale ala bolude sarata
al na fara ko ga jugman mi yala maka ken nyumai sabla jugman ti ala ka barala wa ko ibrahima ya le ala subhanahu wa ta'ala ka jonyuma oludoyi ya rabbi ala subhanahu wa ta'ala deli ibrahima sona mima no e ka ala kan na batu na muso sona ka tuwa ko adin sona ka tuwa ko ala kan ngade mayo ala ka keti ala kan ngade mayo keti jamana ya rabbi ala ka keti sabla jamana na nyama nyana ko mo binya men nyama chana ko mo be che du na nyama nyana ko mo binya men ko mo nyama chana ko mo be che misri na almami nyana ko mo binya men almami chana ko mo be che o ye fembe yi fenwo fenta na nyama nyana ko mo binya men nyama chana ko mo be che ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ala kan bela jelenya ya rabbi ala kan bela jelenya seliban ya rabbi ala ka se an kanayana ya rabbi ala ka se an kanayana musagamu no mala ya rabbi ala ka musagamu no mala ala ka musagamu no bato mun na ya fa ko nana no kan ka kalo en ko nana ni buyani karama be sorala ni ya fa ya rabbi bato no keli ala ka no yani na ya bato ka Allah subhanahu wa ta'ala dili ya rabbi ala ka bela jelena ya rabbi ala ka bela jelena jamana ala ka lafiya jamana ala ka baski fitnan balon mashiban qasaran kamana gani kon nafili ya rabbi ala ka korota kabanga jamana islam jamana bela jelena chebbe ani kambe ya rabbi ala ko sabati anga jamana islam jamana bela jelena ya rabbi hajuti kelengelen be mi tafo amimi do ante mino ya rabbi anga herbe na jen lahara ala ka bela jelengila ani anga torobe mun na jen lahara ya rabbi ala ka chama ala ka anga toroko bela jelen fale ka ke here ani ya rabbi ala ko ka kala bunya misri ya rabbi ala ka toba herela ya rabbi ala ka toba herela na bana ka mega batoka ko ya rabbi ala ko no gay ambe bato mun ka ko na Allah subhanahu wa ta'ala dil ya rabbi ala ko lumina ani ya rabbi ala ko ka kala bunya bidon barga ko kira bayin kanu ko sallallahu ala muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin inna a'tainakal kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar Allahu akbar Allahu akbar سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
alhamdulillahi rabbil alamin juma kutuba filɛbagaw an bɛ ala deli an bɔra ka seli min kɛ ya rabbi ala k'a minɛ juma caman bɛ ala bɔra ala ko yira ne n'aw la an ka laada don n'an ye kutuba lajɛ nin cogo la ka seli an ka alimanba kɔfɛ seli salam bilalen kɔfɛ an bɛ gɛrɛ a la an bɔra ka kutuba duman min lamɛn ka farida seli min kɛ a kɔfɛ walasa filɛbagaw an ka se k'ale yɛrɛ dɔn mɔgɔ jumɛn don mɛn dan ye mɛn tigila ye imam salamu alaikum. Salam wa rahmatullahi. Alhamdulillah an bɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen barikada an bɛ ala subhanahu wa taala deli an ye juma seli minnu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye ala k'a kɛ arijinɛ sara an n'aw ye ala ko k'a kɛ ala ye bonya kosɔn sɔli ala muhamad. Alhamdulillah an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye ustaz Mukhtar ye a ye ɲininkali minnu kɛ an na n'o ye an ka kalanw cogoya ye yanni an ka so ma ne yɛrɛ imam Shekina Kulubali n fa ye Siriman Kulubali n ba ye Hawa Tarawele mais an bɛ yɔrɔ min na bi kɔni ala y'olu bɛɛ lajɛlen min ji dɔgɔya an bɛ ala deli a ka hinɛw ni silamɛforow bɛɛ lajɛlen na o kuma alhamdulillah o ye ne yɛrɛ cogoya ye muso kelen bɛ n bolo alhamdulillah ala ye den dɔw fana nɔgɔya n ye o bɛ se 7 ɲɔgɔnna ma inshallah. Ko min da ye mɛn tigila ye nin y'an karamɔgɔ ye a n'an ka imam Shekina Kulubali maa caman bɛ a mɛn i k'a dɔn k'a fɔ o bɛna kunnafoni caman sɔrɔ bi an karamɔgɔ Shekina a ka lahalayaw kan ustaz ne an bɔra ye ka bila mɔgɔw ɲɛ ka kutuba kalan o tɛ taa dɔnni ani faamuya kɔ an b'a fɛ k'a dɔn i ka dɔnni tasuma minɛnw kɛra karamɔgɔ jumɛn bolo waati jumɛn fana kɔnɔ. Alhamdulillah an bɛ ala tanu hali bi ka ala waleɲuman dɔn min ye kalan sira ye anw ma taa yɔrɔ si an y'an ka kalan bɛɛ kɛ Bamakɔ yan an y'a daminɛ duguma kalan na sabula ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ale karamɔgɔlakaw ye manganakaw ye fɛn na bɔrɔn n'o ye Shekina Mangana ye ka fara taa se Abdulayi Mangana ma ale y'a kanu ne ka taa kalan kɛ yen nka ala m'a latigɛ k'an to juma misiri la n'o ye ustaz Dawud ala ka hinɛ na ani silamɛforo bɛɛ lajɛlen na a yi taara o ka misiri la gardien dɔ tun bɛ yen ko Sulemani Jara o de ye nin fitininama n bɛ taa misiri la n fa kɔ a ko n fa ka n di a ma ale bɛ nin kalan ne fa ko tiɲɛ na ale m'a dabɔ ne ka kalan yan a y'a dabɔ n ka taa kalan a karamɔgɔlakaw fɛ yen mais n'a y'a ɲini baasi t'a la ne bɛ di a ma ala ma hinɛ Sheikh Umaru Sow fana na o fana ka madarasa kun o fana y'a ɲini o tun bɛ wajuli kɛ misiri na ko ne ka taa a ka madarasa la ne fa ko a ye ne di Sulemani Jara ma ka ban ale se ka ne b'u bolo ala y'a kɛ n ye kuranɛw kalan ka taa se lagidaruw ma ani asmawiw n y'o kalan o fɛ ka kuranɛ jigin ko 2 kɛ ka taa se olu ma ala nana latigɛ madarasa don ala y'o latigɛ an donna madarasa la o cogoya la an ye madarasa kɛ fo ka taa se 9e ma an y'o defu sɔrɔ o defu sɔrɔlen kumana min na centre iraniya ko nana wuli ala y'a latigɛ an ye ɲininiw kɛ yen an taara centre iraniya na an ye san 3 an y'o kɛ centre iraniya na an bɔra centre iraniya na 98 an bɔr'o la o kuma alhamdulillah toujours kalan ma ban sabula kalan y'o de ye kabini bamuna fo ka taa se Kasange ma kalan y'o de ye o kalanw bannen tuma min na an sɔrɔla ka na don Gulon kɔnɔ an ye tafsiri minɛ an karamɔgɔ Ahmadu Bilen Tarawele fɛ an ye tafsiri minɛ o fɛ amina ala ka hinɛ an silamɛforo bɛɛ la o kuma karamɔgɔ ka ca sabula ni ye madarasa kɔni kɛ i tɛna se ka karamɔgɔ kelen fɔ mais hali bi n bɛ kalan na karamɔgɔ bɛ n bolo min bɛ taa n kalan so kɔnɔ n yɛrɛ bɛ wuli ka taa karamɔgɔw fɛ yen ka taa kalan kɛ o karamɔgɔ dɔw la Mami Ayidara b'o la o ye n karamɔgɔ ye n bɛ taa wuli ka taa min fɛ yen karamɔgɔ bɛ n bolo min bɛ taa n kalan so kɔnɔ fana n'o ye Hashim o ye Hashim Berete dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 3 hali bi k'a daminɛ n ka alimamiya la fo bi o bɛ san 10 ani kɔ bɔ n'o bɛ kalan na so kɔnɔ don o don a bɛ taa n fɛ yen so kɔnɔ waati minnu bɛ bɛn a ma an bɛ kalan kɛ n ka kalan cogoya kɔni o ye ninnu ye ala barika la inshallah. A tɛ tɛmɛ nin kan ko ka dɔnni ɲini kabiri bamananfini fo ka taa se kaburuden ma ala kira ka kuma don an b'a deli ala fɛ halisa dɔnni barikama caman kodɔn ma faamu caman ala k'o di an n'an fa ma ani an ka imam ma imam ni an bɔra ye alimamiya ye ala ka latigɛ ye a b'a di maa ma min mana a diya nka ala tɛ foyi kɛ fo a ka tɛmɛ sira dɔ fɛ n'an ko a ma ko sababu ka tila ka kɛ waati dɔ fana kɛ a la an b'a fɛ k'a dɔn alimamiya y'i sɔrɔ sira jumɛn kan a kɛra sanga jumɛn fana kɔnɔ. Alhamdulillah o ɲininkali a diyara n ye alimamiya i y'a fɔ cogoya min fɛn bɛɛ ye sababu ye ne nana ni misiri in na 90 ne nana ni misiri in na
nana misiri la ni n bɔra madrasa la n bɛna n da misiri la seli fana lakansara cɛ an ka musokɔrɔba ɲuman dɔ de ye ɲɛw la n'o ye ba ami tarawele ba ami simaka a ko karamɔgɔ ne b'a fɛ i kana an kalan ne ko tiɲɛ na n ko ne ka laɲini tun y'o ye n ka se ka maaw kalan n yɛrɛ kɛlen ka dɔɔnin sɔrɔ sabula n tun bɛ yɔrɔ fɔlɔ min na n karamɔgɔ tun bɛ mɔgɔw kalan n'ale tɛ yen ne de tun bɛ musokɔrɔbaw kalan yɔrɔ fɔlɔ Usa Dawudu n ka misiri la n ko n'aw nana n'a ko ne k'aw kalan n ko baasi t'a la n bɛ n ka temps lajɛ ni kalan tɛ yen waati min na ani ci tɛ n bɛ se k'aw kalan an ye kalan daminɛ seli fana lakansara cɛ ciw nana caya wulafɛkalaw nana don a la an y'a b'o la k'a kɛ lansara ani ka taa se 6 heures ma o tun bɛ musokɔrɔbaw kalan o la k'a daminɛ o 90 la fo ka na se 2005 na 2005 de n y'olu ka kalan lajɔ k'o kalifa n dɔgɔkɛ ma n'o ye an ka alimamikɔrɔba denkɛ ye sabula o 2005 de ne kɛra alimami ye ne alimamiya daminɛ 2005 décembre kɔnɔ a juma fɔlɔ yɛrɛ o kɛra ne ka alimamiya daminɛ ye ka sababu kɛ alimamikɔrɔba ala nana lujura bɛn a kan n'o ye bana ye ale nana bana ale bananen tuma min na u ye ci bila ne ma o tuma ko n kana maaw laseli k'a daminɛ o 2005 na n'o ye le 2 décembre 2005 a bɛnna juma dɔ ma fo ka na se bi ma ne bɛ alimamiya la misiri in na inshallah. ma deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ imam ala k'i mɛn alisilamɛ jama ɲɛ bato minnu bɛ ka kɛ ala kɛ o jaabi ni émission in dabɔra TV Shirifila fɛ misiriw kɛ yɔrɔ dɔn alimamiw fana kɛ dɔn dekun minnu fana bɛ misiriw kan a kɛra jɔcogoya ye o a kɛra jiko gɛlɛya o a kɛra fɛn min ye o fana kɛ fɔ ala ni ɲumankɛlaw n'u ye o dɔw ye u n'u ka ɲumanyaw kɛ yɔrɔ dɔn misiri in bi a bɛ se ka tamasiyɛn mɔgɔw ye ni tɔgɔ jumɛn ye a mago bɛ se ka jɔ mun fana na. Alhamdulillah o ɲininkali diyara n ye toujours misiri a b'a alimami fɔlɔ a b'o ka hukumu de kɔnɔ a bɛ dɔn n'o de ye a bɛ tamasere n'o ye Alhaji Burama Kulubali ka misiri ni mɔgɔw b'a la dɔn ko Alhaji Burama Kulubali ka misiri dɔrɔn i bɛ misiri in ye Lafiyabugu alhamdulillah misiri a kun tɛ tan misiri kun tɛ tan misiri dugukolo dilen an ka cɛkɔrɔba b'a fɔ an ye wagati min na n'o ye misiri alimami fɔlɔ ye 80 kɔnɔna na mɔna dugukolo dila u yɛrɛ y'u débrouiller ka so dɔ jɔ u bɛ seli o kɔnɔna na ala nana kɛ arabu dɔw nana n'o ye kuyasiyɛnw ye olu ta waati yɛrɛ kun don a dɔgɔkɛ kɛra sababu ye n'o ye Sulemani Kulubali ala ka hinɛ a la ale ye dagawuli kun ye Sumala Darame ye Sumala Darame dɔgɔkɛ Abdul Karim n'olu kun bɛ ɲɔgɔn fɛ u ye ci fɔ ye ko anw ta waati sera mais an bɛna misiri dɔ jɔ teliya la u nana misiri dɔ jɔ teliya la o misiri de kun bɛ yan ala nana kɛ kuma na n'an ye alimamiya daminɛ an y'a ye k'a fɔ misiri in ka dɔgɔ an na sabula jama ka ca ma o kuma an ye komite sigi misiri kɔnɔ an ka komite ɲɛmɔgɔ n'o ye Alhaji Ibrahima Sisoko ye o kuma ka se k'a lajɛ an bɛ se ka dɔ fara misiri in kan cogoya min na o kuma an sɔrɔla ka nin jɔ o de senfɛ devis bɛnna $70,000 ɲɔgɔnna ma $70,000 don min an b'a daminɛ an y'a daminɛ $1,500,000 ye o y'a sɔrɔ an ye birikiw gosi dɔw ko alimami est ce que i ka kɛnɛ nin ko in na mɔgɔ bɛ se ka baara daminɛ $1,500,000 an ko ne t'a daminɛ komite t'a daminɛ mais ala de bɛna baara daminɛ wa ala de ka baara dɔ fana ni ala sɔnna a bɛ kɛ o kuma alhamdulillah an ye baara in daminɛ o cogoya ka soupassement ni fɛnw se baara nana se yɔrɔ dɔ nana kale a kalela o ma dɔgɔkun bɔ an balima dɔ y'a ka maa bila ka na ko ka na misiri lajɛ ko misiri bɛ cogoya min na alhamdulillah k'ale bɛ fɛ ka baara kɛ misiri la komi an y'a laɲini ni maa o maa bɛna baara kɛ misiri la an ka contrôleur de bɛ yan baara bɛ tɛmɛ olu fɛ hali ni ma wari di anw ma mais olu de b'a bɛɛ contrôler i y'a faamuya o kuma baara kɛra o cogoya la alhamdulillah fo ka na misiri ban ni misiri kɔnɔ mɔgɔw ka dɔrɔmɛ kelen kelen n'u ka fila filaw ye arabu wari kisɛ kelen t'a la ni jɔlen ka ban an nana ye tuguni nin fana dɔgɔyara ani musow la sabula an kun ye nin prévoir an ni musow bɛ jɛ a la mais an nana ye fana dɔgɔyara ani musow la an k'o fɔ musow ka yɔrɔ fana ka jɔ an y'o baara de daminɛ salon o de baara ma se ka ban an bolo fɔlɔ o de filɛ kɔfɛla in na an y'o labɛn musow ka yɔrɔ ye n'o banna an mago b'a la ka ɲɛgɛnw kurakuraya ka morgue yɛrɛ kɛ misiri la ka clôture fana kɛ an mago bɛ furaji fana na mais ninnu si ma se ka kɛ an bolo fɔlɔ mais dɔɔni dɔɔni de don sabula an bɛ k'a kɛ n'an wɔsi ani an ka dɔrɔmɛ kelen kelenw ye ni maa min y'an dɛmɛ alhamdulillah a bɛ diya an ye o de tun don k'a lase aw ma inshallah alhamdulillah o kuma an bɛ dugawu kɛ an bɛ foli lase aw yɛrɛ ma ka Shirifila fo ka waleɲumandɔn ka barika da an bɛ tila ka foli lase n ka misiri kɔnɔ mɔgɔw ma ne ka misiri kɔnɔ mɔgɔw m'a fɔ n k'u ɲɔgɔn tɛ dɛ o ɲɔgɔn ka dɔgɔ parce que munna ni ne ye décision fɛn o fɛn ta a bɛ to ne de ta la ne ka yeli ka dɔgɔ komite ka erreur na mais komite mana erreur kɛ cogo o cogo décision laban ye ne de ta ye an bɛnna nin de kan mais alimami ne ko k'a bɛ kɛ a bɛ kɛ ne ko k'a tɛ kɛ a tɛ kɛ o ka dɔgɔ komite la bi dɛ
komite de kelen no ka misiri minɛ bi k'a k'u ta ye mais komite ka to alimami kɔ o komite ka dɔgɔn o kuma ne bɛ n ka komite ɲɛmɔgɔw fo ka n ka musokuntigiw fo ka misiri cɛ n'a muso a denmisɛn n'a maakɔrɔba n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen mais ala subhanahu wa taala de silamɛ ala k'a kɔrɔta silamɛ ala k'a sinsin ala k'an ɲɛmɔ ɲɔgɔn na yarabi an bɛ ala subhanahu wa taala de an kafara diɲɛ kɔnɔ cogoya min na ala k'an kafa arijinɛ kɔnɔ cogoya la ala k'o k'a k'ala bonya sɔn bidon barika kɔsɔn sɔli ala muhammad n tɛ ɲinɛ n ka karamɔgɔ n'o ye Usa Jabate Usa Jabate Jafar Jabate Musa Gawusu fo ka taa se Idris ninnu ma ninnu bɛɛ an karamɔgɔ ye centre iranienne na ani Sheikh Adamu ninnu an ka foli b'u bɛɛ ka taa se Dawudu Ayidara ninnu ma ala ka hinɛ ala ala ka yafa k'an na sɔli ala muhammad. Alhamdulillah, man kana lillahi kana lahu, ni maa min y'a kɛ ala ye ala b'a k'i ye. Ɲumankɛlaw a y'a bila ala ka minɛn kɔnɔ ka ala ka sow sɛgɛrɛ ka u jɔ ni a y'u jɔ n b'a dɔn a ka dayɔrɔ labanw ala yɛrɛ bɛ a jɔ aw ye o kumana fɛ nin tun ye an ka welekan ye ka se aw ma bi Lafiyabugu Sɛkina Kulubali ale ye misiri min alimami ye ɲinan san 2019 an bɛ seliba kalo la k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadaliw la juma kutuba tɛ fɔ aw minnu kɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bila yan a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.